سيرفي ويا سيرفو بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أم بالمشرف لا تيفي لجبو أو موفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولودي على كلا كبانغلي سان يلمان ينجو كي نسوديا يراني على كلا كبانغلي صلى الله عليه وآله وسلم. تيندو على كلا شيرا دانفين بلا جلما كي أبيك هيني nga ambalakaw no ye muso ye olu ni robuena ala kira ka hinela kosobe kadaka muso tume de un chama ni gele chama konna la ka konkira nalinya sallallahu alaihi wa sallam kira nali de muso kan horonya o kama ala kira ko mali muso mason ka toko ala kira kula mauludu ko mana wuri u ka cesi ka bo ala kosobe u kera ala kira ma wala nyuma ndon bagaye o hukumu konnala hamdalay juma misri folo o muso farla nyon kan ku ka mawludu kene basigi akira hamdalay misri folo re konnala ni a almamiya be ankaramo el haj bokar kanbulu abu karamo chama tume kene konnala munun nana kana alakira ko fo kana alakira ka bunyo fo ka alakira mankutulu nyefo mawi anye min soro kene konnala anga jangula je nyon fe kenen asigiram koso bila iba aka waliya ko be soro ila o no soro lila kanu me sabati o me ye makanu mam ga waliya ti sabati lindila o mana kanu to ga jedu o mana ambo fena yini mo gelaw fe ala ka ande me noyi amen furanne be kala yoro la maka ki dadi no الناس مغبوطه على كم ملكوا بيانو وبنا سبن دغه اناني وليامي او بروبليم نكلا اكي دادي موسو اكا هنا دوسترو او ني كولون بك كلا اي اكا باي يادو اكا هنا وبكلا جوادي ده ني ما هنا سرو ايوه اكو بلا جوادي سرو وبنا امبالا دي لا كان كسوما ala ka an kunaja ala ka limina dama ala ka sawu mangai ala ka sawre yana mama ye dro bonina ka jima fara nyonga asabu ro mkomina munu menyene mayala munu fatu dendo ambe ala di nkenenga ala ka ka anam bele jini sunna doyi ali kama duna tumado mo be nyine ni ko mo be al kiyama fo me bo nyina ko aw be nyina ko parce que ayne kala hala ko so am nyina ko ni ye kawru laje don labana je kana salon tigal laje kana alkema do laje ni mirala jibe yele mun na jiela ba dabla ibe yele mun so jam na jiela ba dabla parce que ni so je mbele jire mu aw jele ni do ekelin na da kabru kono yado ikangi mirol duna o dunu glani du afle amla kena do de kani na manyano ate glale na nyana no o mana iklara o mana ala ka nya ambolo ala ka nya amlo am siga mus am farin nani an saka munge ala kola ala ka aminayi an disramuna ala de bodo o ya papa ya ala ko doni ta ba anga ame do ke anga bamba to belaji ame do ke ame jamana ngono ame belaji nga do kari sa jamana baskili o de binani batuke kumai jamana baskili o de binani du sawatili o mana ala ka du sawati ala ka kartiyo sawati ala ka jamana sawati ni ala jamana sawati ala ka man dama mam be jamana dajurum de ta ala ko strafe parce que fon fe na mata ala ko strafe fi akana fe cheni fon fe na tra chitane ka strafe o mana do fliba ala ni fon fe na ta ala ka strafe o mana o be klanganya
mana ala ka jamana ta ala yɛrɛ ka sira fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dungɔ ye an bɛ dugawu kɛ ka daw kan ala ka san wɛrɛ yan na alimami kɛra sababu ye k'an lase yan nɔ sija ni kɛnɛya ala bolo ala k'a da an n'a ma ne yɛrɛ min filɛ nin bɛ ka kuma musokɔrɔba min bɛ yan nɔ cɛkɔrɔba min bɛ yan karamɔgɔ min bɛ yan nɔ fɛnɛ bɛ dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye ka dugawu kɛ yɛrɛ ye parce que an bɛ dugawu kɛ an bɛ dugawu de ɲini an yɛrɛ bɛna dugawu ɲini de la parce que mɔgɔ bɛ yan nɔ a bɛ se ka sɔrɔ denmisɛnnin na a bɛ se ka muso mɔgɔkɔrɔba la u bɛ ka fɔ ko karamɔgɔ sigilen filɛ nin i bɛ taa sɔrɔ olu ye don dɔ karamɔgɔ ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan olu ala mago b'o la ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan parce que jɔn dan ye i ka baara de ye mais ala de bɛ jɔn dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan o kumana ala k'an bila lahala ɲuman kan ala k'an balo lahala ɲuman kan ala k'an fatu lahala ɲuman kan an ka jamana ala k'an bila lahala ɲuman kan ala k'an kisi k'an tanga an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا الغفار صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ay kɛmɛ sabantan saba min tɔmɔ olu la ka tɔmɔ ka bɔ olu cɛla ay mugan duuru min tɔmɔ olu la ka tɔmɔ ka bɔ olu cɛla ay duuru min tɔmɔ mugan ni duuru la ka kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ olu cɛla ni ka wele ko muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o muhammadu ale de ye cɛw da dagoya ɲuman na ani jogo ɲuman dagoya ɲuman maa ma dafɔlɔ i komi n'a fɔ alakira dara cogoya min na wa maa jogo tɛ ɲɛ fɛnɛ i komi n'a fɔ alakira jogo kɛra cogoya min na o de kama a ɲininkala sahabaw fɛ a ko bu'istu li utammima makarimul akhlaqi o kumana alahu taala yɛrɛ ye alakira tanu kuranɛ kɔnɔ n'a ka jogo bonya de ye tanu ka ca kuranɛ kɔnɔna la nka tanu dɔ la a ye alakira ka jogo a y'o bonya de fɔ o kumana an b'a dɔn k'a fɔ joli dɔ bɛ hadamaden na ni ale ɲɛna hadamaden fari bɛɛ ɲɛna wa ni ale tiɲɛna hadamaden fari bɛɛ tiɲɛna alakira sallallahu alaihi wasallam a cilen a nana sira min don an kɔrɔ o ye lafiya sira ye o ye bonya sira ye o ye karama de sira ye muhammadu sallallahu alaihi wasallam an b'a ka mujiza kelen fɔ ka bɔ kuma na alakira nɛɛma ni kisi b'a ma don dɔ la a taara yahudiyakɛ dɔ yɔrɔ la yahudiyakɛ in a ka katimu de tun b'a bolo n'o ye warijɛ ye a bɛ fɛ k'a di yahudiyakɛ ma a ka gosi ka tanbo k'a kan k'a sɛbɛn k'a ko la ilaha illallahu a ye bololanɛgɛ in di yahudiyakɛ ma k'o de fɔ a ye maa min na yahudiyakɛ bololanɛgɛ dilan a ye la ilaha illallahu a y'o sɛbɛn bololanɛgɛ in kan ka da o yɔrɔ la rasulu nana min kɛ nɛɛma ni kisi b'a ma a nana bololanɛgɛ in minɛ k'a fɔ k'a bɛ bololanɛgɛ in don a tɛgɛ la waati min na a y'a sɔrɔ a tugulen a la ko muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasulu ko yahudiyakɛ ma a ko ne y'a f'i ɲɛna de k'i ka kalimatu sharafu de sɛbɛn a kan kumakan min kɔrɔtalen don ni kumakan bɛɛ ye ne m'a fɔ n k'i ka ne tɔgɔ tugu a la ala ye hatifu bila ka muhammadu jaabi a ko fɛn min ka di e muhammadu ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan e ko k'o de sɛbɛn i ka bololanɛgɛ kan n'o ye la ilaha illallahu ye wa fɛn min ka di ne alahu ta'ala ye ka tɛmɛ n ka dafɛn bɛɛ kan ne ala de y'o tugu a la n'o ye muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar amin Allahu akbar o kumana o kira in a tanu tɛ se ka fɔ ka se a dan na komi n'a fɔ an ye folikɛla ye anw yɛrɛ faw karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan n'o ye sirifilakaw ye an sigilen don kɛnɛ min kan olu ka kɛnɛ de don tuma bɛɛ n'i ko k'i bɛ seli i tɛ se ka seli kɛ n'i ma dugawu kɛ olu ye i tɛ se ka wurudi kɛ n'i ma dugawu kɛ olu ye i ka bato tɛ se alahu ta'ala ma f'i ka dugawu de kɛ olu ye o kumana ni olu bɛ kɛnɛ kan ka ban o yɛrɛ ka kalanden n'o ye Sheikh Abdurazak ye o kumana o ka dakuruɲɛ damadɔ foli ni hakɛto b'o kan sɔli ala Muhammad masa ala ale kun bɛ yen foyi kun tɛ yen sankolo tɛ yen dugumakɔrɔ kun tɛ yen kalo tɛ yen dolo tɛ yen hadamaden tɛ yen jinɛ tɛ yen alijinɛ tɛ yen sankolo tɛ yen foyi tɛ yen min na ala kelen bi ka a yɛrɛ batu ala yɛrɛ bi ka a yɛrɛ batu a bɛ k'a fɔ ko la ilaha illa ana la ilaha illa ana o kɛra 100 millions caman walima 100 miliyari caman foyi tɛ yen
ina fo ala kira b'a fɔ kira ala kira b'a fɔ hadisa sanuman na a ko masa ala o b'a fɔ ale hadisu qudsiyu walima hadisu rabbani ni ye masa ala ka téléphone direct de ala b'a fɔ ko kuntu kanzan makhfiyan lam urif fa aradtu an urifa fa bi ya'rifuni a ko ne ala yɛrɛ kun ye sanu dama dingɛ de walima jama dama dingɛ ne kun ma dɔn foyi tɛ n kan dɔn danfɛn foyi tɛ sabu fɛn o fɛn tɛ ala ye jira a bɛɛ ye danfɛn ye fɛn o fɛn tɛ ala ye a bɛɛ ye danfɛn de a ko sisan ne ala b'a fɛ n ka dɔn fa khalaqtul khalqa a ko ne ye danfɛn dɔ dan fa bi ni ne ala ya'rifuni o bɛ ne dɔn o danfɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye jɔn ye muhammadu rasulullah ala ye muhammadu da ahmad al-badawiyu o bɛ ka nin mankutu dalailul khairati duwawu dɔ la allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana muhammad shajaratil asli nuraniyati wa lam'atil qabdatir rahmaniyati wa afdalil khaliqatil insaniyati wa asrafis suratil jismaniyati wa ma'adinil asrarir rabbaniyati ma tobi ako ne muhammadu da dali fɔlɔ ala ti danfɛn muhammadu ye dali fɔlɔ ye ala tora masa ala b'a fɔ ko la ilaha illa ana danfɛn fɔlɔ muhammadu rasulullah fɔ ko la ilaha illa anta nin de la ilaha illa fila ye la ilaha illa ana o ye masala ka kumakan ye la ilaha illa anta o ye muhammadu rasulullah ka kumakan ye muhammadu rasulullah ye waati jan kala i n'a fɔ tafsirutigiw ni kodɔnnaw ni karamɔgɔbaw b'a fɔ ne karamɔgɔ ka hakɛto ma ala kira yɛrɛ b'a lakali ko dolo dɔ kun bɛ yen dolo in n'a bɔra a bɛ san 70 kɛ n'a tununna a bɛ san 70 kɛ ala kira y'a ye sigiyɔrɔma 70 o dolo in y'ale de o kɔfɛ malikaw danna ala b'i kanto la ilaha illa ana ala kira b'a fɔ ko la ilaha illa anta malikaw fana b'a fɔ ko la ilaha illa huwa yani famu huwa na ana anta huwa utoro la sa wati jan hakati wati mina ala nana an danfɛnw da ka ala kira nɔɔrɔ dɔ bɔ o ji ka adama bɔgɔ cɔngɔ n'a ye bɔgɔ in cɔngalen ala ye adama da kunu faya kunu kɔnɔ fa t'a la ba t'a la tɛnɛmuso t'a la fa ni cini t'a la adama n'a denw ala taala y'a bila u dusukun na ala b'a fɔ ko la ilaha illa ana muhammadu rasulullah b'a fɔ ko la ilaha illa anta malakaw b'a fɔ ko la ilaha illa huwa anw b'a fɔ ko la ilaha illa allah muhammadu rasulullah ni la ilaha illa allah naani de bi karamɔgɔ salifu amu ne kurana hafizu ye ani sayyidina umar amu ne kurana hafizu ye n'aw bi dɔ wɛrɛ dɔn aw k'a fɔ ne n'aw bi durna dɔn a y'a fɔ ne la ilaha illa ana la ilaha illa anta la ilaha illa huwa la ilaha illa allah an ye kuma daminɛ aya min na ala ko dɛnganiya ɲɛma ala ko k'a ye fonisɛrɛyaba dɔ kɛ mumunu ye ala k'a ye ɲumanyaba dɔ kɛ mumunu limanajɔn ye o ɲumanyaba ye jumɛn ye a ye cidenba dɔ ci an ma ciden min bɔra arabu la n'o ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam o alakira cili aya nin kɔnɔ a ye fɛn naani de fɔ fɛn naani o fɛn naani kosɔn ni nin kɛnɛ sigira bi a kan ka sigi a fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye k'a kana ala ka kumakan kalan mɔgɔw ye alakira o kɛ dɛ sallallahu alaihi wasallam ala ka kuma a ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɛ yatulu alayhim ayatihi kana ala ka kumakan kalan mɔgɔw ye k'a farafasiya k'a walawala a ka ɲɛnama kɔnɔ aw kɛ o ye fɔlɔ ye
aflana juma wa zakihim kanu la saniya ka ko kira naliye adamadiya nogolo duguma kolo nogolo no kira nalide kala sabke ka adamadon saniya do kolo saniya ni aflana asabana juma wa yuallimuhumul kitaba wala doni ala ka qur'an banina mo be se ga ngofo ala kola be ga karamo ala kira ce fara muso kan mɔgɔ mɔgɔ ni suratul fatiha b'i kunna ni seli tɛ taa kɔ i karamɔgɔ ala kira di ni ala kira tun tɛ i tɛ fatiha dɔn dɛ kɔrɔna jiginna ale ka san 23 a ye mɔgɔ kalala a ka kalanden halisa o de bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka taa diɲɛ wuli ale de ye mɛtiri fɔlɔ ye o ye sabanan ye naaninan ye jumɛn ye wali hikima ala kira cira ni kodɔn de ye karamɔgɔ min don a tun bɛ kodɔn kojugu alimami kan ka kɛ kodɔnna ye wayilikɛla kan ka kɛ kodɔnna ye n'a fɔra ko kodɔn wayili tɛ k'i sigi wayilikɛla ka mɔgɔw fa ni kuba nin na ayi wayili tɛ nɛni ye wayili tɛ nɛni ye n'i ye mɔgɔw nɛni o kɔrɔ k'i ye kɔrɔnɛ bila i y'a disa bila aw i bɛ ka kira min ka kuma lase a ka ɲɛnamaya bɛɛ ala ka kuma ɲɛfɔtɔ mɔgɔ a ma mɔgɔw nɛni a n'a hadisa dɔ bɛ a b'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn an b'an ko ja an ka dɔnni tuma sa ma jaabi i kan ka mɔgɔw nɛni koyi a ka kumakan kɔnɔ an bɔra min kan a ko sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun silamɛ k'i silamɛɲɔgɔn nɛni k'a nɛni k'i ye fasigi de nɛni bɛ mɔgɔ bila fasigiya jɔyɔrɔ la fasigiya yɛrɛ arabu i b'a bamanankan dɔn wa ala ko ta bɛɛ diplôme bɛ mɔgɔ bolo o de ye fasigi mɔgɔ min bɛ sɔn ko bɛɛ ma nɛni bɛ mɔgɔ se o degré la n'i mɔden nɛni mɔdenya tɛ ala fɛ yen dɛ a bɛ sɛbɛn i ka dossier la i ye fasigi de ye mɔdenya tɛ ala fɛ yen dɛ ayi mɔden fɛnɛ i mɔkɛ ani mɔmuso i k'u bonya i ka mɔgɔbaw don parce que e masa bɔra mɔgɔ minnu na olu ye mɔgɔbaw ye dɛ tulonkɛ bɛ yen mais manamanakan fɔ t'a la dɛ o t'a la o tuma a bɛ nɛni dabila nɛni man ɲi ni silamɛɲɔgɔn kɛlɛkun t'a la komi an bɛ cogo min na diɲɛ laban wagati in na an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la n'i ko an ka sigi k'a ɲɛfɔ hali kun yɛrɛ t'a dɔw la man salima al-muslimuna min lisani wa yadi silamɛ dafalen mɔgɔ min de hakili jigin a lamɛn mɔgɔ min ka silamɛya ka ɲi 100% foyi t'a jɛ ko ye silamɛw kisira mɔgɔ min nɛn tɔɔrɔ ma ɔ ni dugu jɛra an kelen-kelenna bɛ min fɔ an ka barokɛdaw la a ka ca dɛ an bɛ min fɔ ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn kɔfɛ a ka ca dɛ ne bɛ min fɔ e ma e bɛ min fɔ ne ma an tɛ se k'a mɛn dɛ an tɛ se k'a mɛn dɛ nɛ k'an ka hakili to an nɛni na nɛ o mɔgɔ dɔgɔyara bi an b'a tan bɛɛ kɛ baro de la baro tɛ jɔ fo n'a fɔra ko seli wagati sera o tuma sinan bɛna taa nan tigɛ cogo di nɛ an k'an kɔlɔsi an nɛni na nɛ a filanan ye jumɛn ye silamɛw kisira mɔgɔ min bolo tɔɔrɔ ma bolo bɛ tɔɔrɔya caman se adamaden ma dɛ bolo ka tɔɔrɔ ka bon dɛ ko tuma n'i bɛ silamɛ dafalen ɲini silamɛw kisira mɔgɔ min nɛn tɔɔrɔ ma a n'a bolo tɔɔrɔ ma o kɔrɔ ko silamɛ ka ala wele kan ka caya n'i ka barolankolon fɔ ye walima i k'i da de magun yɛrɛ fɛ silamɛ ka magun dɔ ye o ye alabato de ye o ye hikima de o tuma n'an nana nin kɛnɛ kan fɛn minnu b'an nafa an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin olu de la nin y'a dɔ ye alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka mɔgɔw wele ni kodɔn de a tun bɛ kodɔn kojugu ka ko kira nani ye arabu tun bɛ fili la fili min dalen bɛ kɛnɛ kan a ka ca kojugu e yɔrɔ fili kɔni dan ye nalomaya dan ye k'i denmuso ɲɛnama sulo wa idha al-maw'udatu su'ilati bi ayyi dhanbin qutila denmuso ɲɛnama ka dingɛ tigɛ k'a bila kɔnɔ lahara dɔw bɛ ɲininka fa minnu ye nin kɛ mun ye aw bila nin na den ninnu ye mun de kɛ n'a ye nin ko la kodɔnbaliya o tuma alakira sallallahu alaihi wasallam karamɔgɔ min don diɲɛ bɛɛ kan ka nisɔndiya ala ka nali ayi karamɔgɔ dɔnnikɛla fila man kan ka ɲɔgɔn sama sama alakira ko la ayi n k'i karamɔgɔ de don i karamɔgɔ ko i bɛ sama samali ko la wa
ikram ko ko ibe sama swali ko lawa anga kesa ko bara ninkeli ko korona yare makuma kan feu ko adisa yare makuma kan feu ango kesa o bega ke tie do ga famu to gola hadisa la dona bado be ay kuma do fa menga kuma joga ali ka dauma ni kana nganga siyo abi hurera hadisa kana mo bado ali de ko ala kira fa na man kishibai ma ishtama qaumun fi bayti min buyutillah yatuluna kitaballah ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده عليك دانيال تسامعني كده كما سكي أو نفر كل دلو ما تمني على ساكو أي ni ala kodo ni korati ni ala kodo ni adi sababu ko silamu ma kafo shoshi kono de ala ka sora ko be ayi won ala ka sora to mina o sigi kono mun be ka fo de bi jugu yara o be ala kota ala kala kota ya tuluna kitab allah o be ala ka korne bande kala nga korofo wayli kala segini sigi ma korna ya ma di savo baro diu ay be so lawo kani sigi be mo waju korna ayati adi sati mo baro de be so lawo ibn al-arsali ibn al-qurani otuma ubika ala ka korona kala ka nyefo ka di saw kala ko nyefo wi wala ma karamo be ka wala na di kala noma ni benano yi ala mendoni ubika kuma tanga se karamo ba kala noma se kaka o kena o ka an fla kena minga ala e fenna ma do de fo de be kena ngambi a folo folo jumai o basigi mo be problème be dala ay mo be do bambela na fara ko bɛɛ k'i ka problème fɔ micro la sisan fayiri b'an sɔrɔ yan ka sɔrɔ turu ma se dɔn n'i y'a ye ten i b'a ko foyi t'an si ka so k'an bɛɛ lafiyalen don an ma lafiya dɛ mɛ an bɛ yɔrɔ min na a tɛ dɔn mun y'an ɲin'a kɔ ala ka kuma bɛ ka fɔ suratu ra'adi kɔnɔ ala m'o fɔ ala bi zikrillah tatma'innul qulub foyi tɛ dusukun basigi ka adamadenya basigi fo ala ko fɔ fo ala ko fo kɛlɛ kɛ ka y'o kɛlɛ kan o tuma an bɛ nafa fɔlɔ min sɔrɔ an bi o ye basigi dilen don an bɛɛ ma ala kɛlen bɛ ka hakilasigi di an bɛɛ ma an ɲinɛnen bɛ fɛn bɛɛ kɔ ala ka kuma min fɔ bɛɛ miiri dalen b'o kan o y'an sigi nafa dɔ ye bi kelen a filanan ye jumɛn ye ala ko n ka hinɛ birifini n b'o kɛ k'aw bunbun o ye koba ye dɛ ala ka hinɛ birifini de kɛlen bɛ k'an bunbun komi an filɛ guwa jukɔrɔ cogoya min na ala ka birifini de kɛlen bɛ k'an datugu a ka hinɛ hinɛ de kɛlen bɛ k'an datugu o ye nafa dɔ ye o ye filanan ye sabanan ye jumɛn ye mɛlɛkɛw jigilen bɛ k'an kori mɛlɛkɛ minnu ka ca an dala bɛɛ mana fara kan ka taa n'u ye ni kɛnɛ b'i bolo k'an dala bɛɛ fara kɛnɛ kan mɛlɛkɛ minnu bɛ yan a ka ca n'u ye mɛlɛkɛw jiginnen don o tɛ saba ye a naaninan ye jumɛn ye ala yɛrɛ bɛ ka waso ni anw ye k'an commentaire kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu mana kɛnɛ kan o ye mɛlɛkɛ minnu mana kɛnɛ kan ala bɛ ka waso ni anw ye a ko n ka jɔn ninnu mɛlɛkɛ anw ɲɛ t'u la o de wa depuis dugu jɛra o bɛ ka ni ala ka kuma fɔ ka kira ka kuma fɔ anw ɲɛ t'u la de wa mɛlɛkɛ ni y'aw kɛ seere minnu bɛ yan ni tilakɛra o bɛ yɛlɛ u bɛ t'u dan tigɛ ala ko n b'aw kalama o a ko aw bɔra yɔrɔ min na mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan n yafara u bɛɛ ma mɛlɛkɛ dɔw b'a sisan k'u bɛ ala suma a ko ne ko n yafara aw ka mun b'a la ɔ ala ka yafa bɛ sɔrɔ kɛnɛ min kan ni silamɛ ma taga ye o tuma i bɛ juru min sɔrɔ kɛnɛ min kan i bɛ taga yen de wa ala bɛ yafa i ma kɛnɛ min kan n'i m'o kɛnɛ sigi ka taga yen o tuma ala bɛ dimi kɔrɔ ka ba i la kɛnɛ min kan i bɛ taga yen de wa ala ka san wɛrɛ jira an na donc ala k'a d'an ma an ka imam an bɛ dugawu k'a ye an ka sɛgɛnɛ ye abubakar kani jɛw kɛra ala kama jɛw tɛ bi lajɛ ye jɛw kɛtuma mɛnna kojugu o tuma n'aw jɛra ala kama a bɛɛ b'aw jija de kisi ni tanga dumile sanga ni waati bɛɛ lajɛlen bɛ ala de bolo ala k'o d'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ala k'a d'an ka denbayaw ma diɲɛ kisi ni lahara kisi bɛ ala de bolo ya rabbi ala k'o don an garijɛgɛ la ala k'o nɔgɔya an ye ala kana tɔɔrɔ si se maa si ma ala ka silamɛ bɛɛ lajɛlen lakanda ka bɛɛ wasa an y'a ɲini ala fɛ ala m'o kɛ la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala fo k'a barika nin ye wasa kɛnɛ de an bɛ kɛnɛ min kan maa min nin kɛnɛ in sɔrɔ
amba jigiya ka sheriye kafi ala jonyuma ya fakire ni ma ala subhanahu wa ta'ala amuri jigiya amba ni ala ka kete ala kira sallallahu alaihi wasallam ni ala ka cheba min dan te cheba mina ala mi fse ka tema ka dan fem bela jirinka ka muhammadu sallallahu alaihi wasallam boye ka tema dan fem bela jirinka ka chifana dan fem bela jirinka lafiya ni dan fem be ka hina soro kama ala kira sallallahu alaihi wasallam ka ko aka nalice jiye kono ni san keme duru ni biwolon fly ala kira badoci min dango na bange ko kera kabako baye jiye mayoro no nabillahi isa alayhi salam ala danga na jiyana ni ka ci ni bonya cikai ni karama cikai ka kana adama do nusoja ku la nyagali ku nusoja kuma funyana o yijume ye ko kira bado bina no de muhammad sallallahu alaihi wasallam kana wati sira allah o da qur'ana isa ka cika mfanyana ala ya danda chugo na yo fanye watimi anana kana cika min faka mgonya na qur'ana sigino aya ko ka fanye ako wa mubashiran bi rasulin yati min ba'd ismuhu ahmad ko de isa cirani muye ko ngana kana unusoja ka kibaru dum do otlola kaula nyagali kaula sewa ko ala ka kira ba mi kafsana ka kira bela jire aka damfa mi no madam ko di na wati o surnya na bi ka surnya don ay signa kan nali ala kira kan nali akibara be san keme duru ni sambi ulu la kala sura ala kira mai jiya kono folo isa na kana chikam fo akon na fana kana ulu so jana ne kaula sewa nai don ne ala kira na damfa be se wala damfa be no so jana nai sabla mena ala ka damfa bi ka ala kira kan nali kono sallallahu alaihi wasallam amena nabi nyumo ni ma nyuman tebero ba duka duwula ala kira bala ba mimina mbi fe kan tle be atlema ikan jamana be jamana ma ala mbi fe kan ninga kira be la jele mbi fe ko fale yemuna nyaka da muhammad kan ke muhammad manto ya fara kira ma fi kira unuka buyanuka karama utumaji na ala fara ko beta ka boyi ka sika ke ala kira manto simple drone boyi ka ala kira ka manto ni noyi ala ko ay wala tiga kira ka banko fa'atil aqlam wa jaffati sawf ako sebeni no ila tiga sebeni kalai ako kortara ka ban wa seben fro fana jara sebeni kurati la tiga min kira woni bolla bebi wasadu itadi la sandandro ala kira na sallallahu alaihi wasallam ana nasro jiye nyagamine do jiye fergileno ana nasro jiye dibileno ala dani noro mi ayo noro ke kan jiye bela jire yele kan noro di jiye bela jire ma aya soro jiye nyagamine mi do ay jiye nyinebo aya soro jiye fergile mi do ay jiye foni ay jiye blakanda stratiga nyuman kan no lafiya srai no here srai olla don bagalo be o ba fama ibnu taymiya ko ala kira sallallahu alaihi wasallam adoni ani ka ciye tigiya aka fotawla ani ka baraka naka yamariyai fen sabare ni ka ala kira don o ya foloi ka ciye tigiya aka fotawla ne ala kira fen wo fen fora ko ala kira de ufo e ka dawla na sabatira ani ka baraka ne ala kira ka yamarikai akui ka minke o ke ki ka minto o toy akoni fen sabai ko ni ka boni jiya na kono fen bela jiri ani doniya bela jiri don baga do ya nyini ga ko ko karamwa ki kuma ba fo bi de ala kira don o ka boni fen bela jiri ko ko tigi ko bi se ka bonyene ala do ye chugodi ako ala don ko sirleno ala kira do ni la fanaw ala ko latiga chugominga aka ale ka danfa ba do ni sira jumenye ba do na ka kira di ka sira ulu de nafo ambo ala ko me fo ko ala kile yani ka ko ala kira ka nalinye ala joli de tube maka ka oni ko shika wolo boni keme sabani bi woro le ba ka bala boni batu kabila be ka boli be sanji boli be tile boli be here boli be toro boli be sene boli be jago boli be na mi fagata jago ke boli do be ami to ni deli ko de ka jago sra jana na mi fagata sene ka o boli be ni samia ma nya o boli be na mi faga furu ka o boli be ni dengu ni o boli be ni dengelera o boli be ni bere jeden tu ala de o boli tu be mi matrafo tu be mi bato boli keme saba ani bi woro maka dugu in kelen doron kono ala keme saba ni bi woro de tu mo kana jirana ka fo ni bela jele fili ni bela jele dibiye ni bela jele la bosiri ni finyare aramadiya kono ala kelen pew de be minni ala ya ka kamini bato ka no ala subhanahu wa ta'ala ako ala yɛrɛ dɔni ala tun ti dɔni ala kɛra tɛ o ala de ala tigɛ ten o ye ala ka kɛta de a y'a ɲini ten a kɛra ten de fɔlɔ o de la ala kama kuranna kɔnɔ ko ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina ni ala tun tɛ ni ala kɛra tun tɛ sallallahu alaihi wasallam ala tun ti dɔn ni ala kɛra tun tɛ sallallahu alaihi wasallam anw bɛ nata fɛn o fɛn na ko lahara ko bɛ an tun t'o dɔn o t'an ka programme kɔnɔ ni ala kɛra tun tɛ sallallahu alaihi wasallam an bɛ cɛsiri min kɛ k'an bɛ alijɛnɛ ɲini alijɛnɛ ye jumɛn ye jɔn de y'o fɔ an ye ala kɛra de y'o fɔ an ye o an bɛ ka siran jahanama min ye ko ala k'an tanga ka bɔ a ma ni ala kɛra
kira tun tɛ an tun tɛ jahanama ko kalama ni ala kira tun tɛ seli ti an tɛ seli dɔn an tɛ sun dɔn an tɛ hiji dɔn an tɛ jaga dɔn donc o de la dɔnnibaga in ko ala kira dɔnni ko de ɲɛci ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko tɔ bɛɛ lajɛlen kalalen don ala kira dɔnni de la a bɛɛ lajɛlen sirilen don ala kira dɔnni de la wa a bɛɛ lajɛlen bɛ sinsin ala kira dɔnni de kan wa a bɛɛ lajɛlen bɛ taari ka segin kɛ ala kira dɔnni de kan sallallahu alaihi wasallam ni mo de dɔn i bɛ fili ni mo de dɔn ala ye bonya min kɛ ala kira i t'o bonya i t'a valeur dɔn an ko kan de don o don ka ala fo k'a barikada k'a sɛbɛkɔrɔ fo k'a barikada ni ala kira ci de ye ko mun na dɔrɔn ko ala ye ne kɛ ala kira ka manton dɔ ye dɔrɔn nin ye makamaw la belebele n'a fɔra makama ko jɔyɔrɔw la belebele nin darajaw la belebele de ye ala yɔrɔ ala ka buna adamaden na k'a y'i kɛ sabe a y'i kɛ muhamadu manton dɔ ye bilahi maa ɲumanbaw tɛmɛna minnu ye ala deli o la ala m'a k'u ye fiyewu fiyewu anw ye mun kɛ ala ye ni ala y'o d'a ma an ye mun barikada kɛ ala ye ni ala y'o d'a ma foyi ala y'o kɛ n'a yɛrɛ ka sɛmanciya n'a yɛrɛ ka ɲumanya de ala y'a o de latigɛ a ma donc ala sara ye mun ye an bolo a ye nɛɛma min d'a ma an ka nɛɛma y'an ka ala sago ala sago sara ye mun y'an bolo an ka ala barikada k'a wale ɲuman dɔn ala sara ye mun y'an bolo k'a fo k'a sɛbɛkɔrɔ fo an ka jɔnya d'a ma ala jɔnw de bɛ ala fo k'a barikada ka tila ka jɔn u yɛrɛ la a b'a fɔ ala i ni hakɛ ka kan min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye nka ne ka adamadenya dɛsɛlen don k'o hakɛ in di n'an ye fɛn o fɛn ala foli la walahi ala ni fɛn ka kan min ka bon n'o ye ala ni hakɛ ka min ka bon anw de dɛsɛlen don sabula an ka adamadenya koronnen don ka tila ka jɔ an ka dɛsɛ n'an ka nagasi la ko ala tiɲɛna i ni hakɛ min ka kan o tɛ nin ye o ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen anw de dɛsɛlen don n'an bɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ in b'a wajibiya kan an ka taa se fɛn damadɔ la o de ye alakira kanu tiɲɛ o ka sabati alakira ɲuman cɛ sallallahu alaihi wasallam alakira kanu de ye jumɛn ye ka alakira sallallahu alaihi wasallam k'a kanu mɛn i dusukun na k'a nata n'a y'a sɔrɔ alakira bɛ diɲɛ na bi ala ye fɛn o fɛn di ne ma nafolo la sɔrɔ la o n b'a bɛɛ lajɛlen don alakira dafa hali n ka alakira ye seconde kelen dɔrɔn n ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen don o dafa n ka se ka alakira ye seconde kelen adamaden k'o nata i dusukun na i tiɲɛtigiya ye k'a nata ka lahiri di ala ma ala ne ma alakira ye nka a ka cikan sera ne ma a ka cikan min sera ma a fɔra jogo o jogo bɛ alakira la ala n b'i a ɲini fɛ k'an dɛmɛ ne ka se k'o waleya n ka kɛ alakira mɔgɔ n ka k'a nɔgɔ ye n ka kɛ ka modèle n'a ka exemple ye adamaden kelen kelen bɛɛ kan k'o nata n'a fɔra ko alakira sallallahu alaihi wasallam a dɔnni a n'a kanuni o de y'a k'a jigiya ni alakira tun bɛ yan bi n'a ye fɛn o fɛn fɔ ne ye bilahi azim n t'a sɔsɔ n b'a kɛ n'a ko n ka min to yen n b'o de to o tɛ wuli fiyewu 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 n'an y'o kɛ ni ala y'a dɔn tigitigi o ye tiɲɛ ye an dusukun kɔnɔ ala b'an dɛmɛ k'an bila sira kan sira min b'an sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam o kanu min filɛ ni mɔgɔw y'o kɛ kodenni ye ni mɔgɔw ko k'a ma fɔ kanu dɔrɔn o de ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye o de la busayiri ko walam usalli siwa fardin walam asumi busayiri ni makamaba bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka nin daraja bɛɛ sɔrɔ a ko ne ma dɔwɛrɛ kɛ koyi k'a fɔ ne ye farida caman de siri n ma nafila caman kɛ ne danna n ka siri faridɔ ma n y'u kɛ cogo kɔni ye n ma sun caman kɛ k'a fɔ n ye sun baraji caman ye n m'o kɛ ne ta ye min ye kanuɲɔgɔnya ni jigiyaɲɔgɔnya min bɛ ne ni muhamadu ɲɔgɔn cɛ o de ye n ka jigiya ye ni fɛn bɛ mɔgɔ bɔ lahara bolo la o ye o kanu de ye n ka seri n jigi t'o kan munna n jigi tɛ n ka seri kan parce que a bɛ se ka kɛ seri ma dafa a bɛ se ka kɛ ala bɛ fɛ seli ka kɛ cogo min ne ma kɛ ten a bɛ se ka kɛ su in ma dafa ala bɛ fɛ a ka kɛ cogo min ma kɛ ten jɛgɛ in ma dafa hiji ma dafa nka min kɔni bɛ na n'o sigati na hali n'a kɛra misikala zaratin ala kɛra kanu min dusukun na ma se k'o la fiyewu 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 ni ko tɔ bɛɛ m'an bɔ lahara n jigi b'a kan k'a fɔ ala tɛ n jeni ka ala kɛra kanu dɔrɔn dusukun na o de y'a to cɛ dɔ nana alakira sallallahu alaihi wasallam ko alakira ne nana n y'i ɲininka min ɲininkali min na bi a jaabi fɔ n ye joona joona nka dɔn ko ye mun ye ko diɲɛ bɛna wuli don jumɛn ko muhamadu nana i y'o de fɔ n ɲɛna muhamadu kama k'e tɛ kabako ye dɛ mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ u bɛ dugawu ɲini u ka haju la u bɛ ɲininka ka diɲɛ ko la ani diinɛ ko la e ta ye lahara ko ye o tuma e ye mun baara nafaman kɛ n'i jigi b'o kan k'i bɛ t'o de sara sɔrɔ joona joona i pereselen n'o sara sɔrɔ kɔrɔ mɔgɔ min fɛ diɲɛ ka wuli i jigi b'a la hɛrɛ de b'i ɲɛ o ni hɛrɛ t'i ɲɛ i tɛ fɛ diɲɛ ka wuli o i tɛ fɛ i ka sa yɛrɛ o a ko donc jigiya dɔ de bɛ yen k'e ye ɲuman dɔ kɛ ala ye i pereselen n'o de sara kɔrɔ wa a ko alakira ko i ye min fɔ ko tiɲɛ don ko nka ne ma baara kɛ لا كبير صلاة ولا كثير صيام ولكن أعددت لها حبك يا رسول الله أقول على كلام ما سري كمان كافو سري كجارة نفرد أودرو كافوني سون كمان ندو مونتونه كافوني نماري كفون تيجي بقى أوتة نيم من لبلا هراوي على كلام كانوا من دسرنا يوري لبلا الله ليس الذي هذا المفاخر والعلا كما ناس من آية كتاب وما عليك السلام عليك السلام
ako nyodi la bella hara injigi boli kan ka fonte jeni few ka to kanu ben disku nam ala kala kama sallallahu alaihi wasallam ko al mar'u ma man ahabba Allah ki kanu ka fa arma de manifi la hara bi ke rojme ikanu baga bi yoroma min kanu tigi no be yoro fana boli no fa am jena ay ni kuma yimere sahaba ko anasire riwaya ndi ko depuis uludo na islamela ulu ma dele ka nyagali kuma me kan nuso je kuma me ala kala da ani ala ka qur'ana kono kan dombo ala kala kele kan kuma fulu kulu nusu jame ka ka nyama be kono ma dir ka nusu jame ko yi kada ko nymen kan fala ngani wanyini sabla ni ya jete min lahara adama do ye classe daraja odi aljannati niveau kile nyon aljanna niveau be nyon sanfé mais ala kala be ke niveau mina o yi firdausil a'la o di kabuna bela jire o di kadina bela jire o di dafale no na bela jire kira bobo nu ka bonye ulu be fe o ka soro ni o ta soro few nga ala kira bulu ma ko almaru ma amal habba nabi yorobi ni kanu ichie aw fara bi ken no fe Allah akbar donc ay kira ka makama aw sote ay nabi nyuma ka makama sote ka waliju ka makama sote ka kutubu ka makama sote na ka kanu min ba o diskuna ka nyesene muhammad ma aw ni ne be ke yoro kelina aljanna ko anga daga arabi Allah akbar ata ce ya fa ga daga ko seli chama ce ya fa ga daga ko seli chama tele ko sun chama frate ce o fanina mais jama fonti seli gede ama nyone ge seli wajibi de sabe ga seli ke kaka ke wati la kaka ke chuko nyumana o wajibi de ngana tuloga seli tuloga ko tala tuloga ko tola fe sabla ni adama de nyini ngara ni saraka du ka kaburu ko ibi nyini nga fe folo mina la rawi ka seli de fana ni seli nyana al fay wa nga gafe to fana flaka chala fe nyumana be sika sorora hal ni to ma ni seli nyana jiga ba kan no ba be ki nga ni seli ma nye fana al fay bara to be to kana shima flatuguni ibna so ka balma tu kai ika furu kai ika sinjiya kai ika siginyoya kai ika sun kai ika hiji kai ika chega kai seli mi ma nya ba fay do se pe da to ka be ke fuye ni be bi ta fula da na flega ni seli de wajibi te gansante ala kana nale madina aka bara foro ke jume o misiri jori da yori kana ka bara folo ka jira mo la seli sebe ko ni an ko cɛ ko de k'a ma nafila caman de seli a n'a ka farda a b'i tulo ka farda la dɛ a bolo falen don a ka farda la a bɛ farda seli a seli cogo ɲuman na a seli waati ɲuman na wa a b'a seli ala kɛra ka misiri kɔnɔ de fana tuguni a ko k'a fɔ ko n ye sun caman de don n ka sun caman don nka i kanu de bɛna cɛ lase nin martaba in ma alakiyama jɔ don o de la ala kɛra y'a yɛrɛ ka hakili dɔ fɔ an ɲɛna a ka ma wallahi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in ako billahi muhammad bi kana ala ko hadisa sahalena ako awtola kelen shi chete musote ne ka mantona ko bi ke mu'minin dafale ko ka limane be sabati ka dafa fo muhammad kanu ka buyoro ka tebe fe bela jereka fikari muhammad kanu ka tebe yere bakunka ka tebe faka ka tebe baka ka tebe deuka ka tebe musoka ka tebe furucheuka ka tebe fe bela jereka jiya ko fa ala kelen dro no de ba ke feu ite mu'minin dafale ala subhanahu wa ta'ala adoni kanu ala kala ya suka ta yere kanu basara ba do o kanu mi o munyani aba do nafa mi boka o de ato ala kala fa sallallahu alaihi wasallam nga kanu nyogo ya ambal masaba ngana nyogo nage kanu nyogo me wuro muna akokul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah kona asoro chiena awe ala fa kirafe ay tugune muhammad ko ay tugun ko ay tugun ko de jumay ay ne muhammad latiki ay njogouta ay ngalla dabuta mika ala nyiri chugo ma ayo nyogonke mika chesiri minga wala ayo nyogonke fe mo fe nabi muhammad la an kelegele bere jere ko sama ko do ya nyere la ka muhammad ka example yi foni jema mira muhammad la numaye nuyi aka muhammad nyere fumbulo kala ka wallahi ala kala taala ka ko to nyuma do biya fo mo ko do ko hakilla ala kala taala ka misale nyuma do biya aka example nyuma do biya ne yere yoro aka mo hakili jiga ala kala sallallahu alaihi wasallam ni saba ma ko be ka mu'mina ma dafa ni ala kala kanu ba ma kewe be ka ala kala kanu ma dafa an ga silenu kanu yi ciye duskuna fa ka wadi ali faratu ni wati sere ba fo ala kan beso mi fa ka miniti duru de ta sanga soro ka bo mo rabe mi fa ko lese ala kan beso amen o kanu mi sabati ni muye fen nani be mi dira ga mo do kene do ka ma fo mi siri fara kono an karamo ka hagetu fen banani be ma o ma ni bi fe ala ki ka jiya dlan akika lahara dlan aki sankorta dombe bita sanfeli iti naga sibi ala sanfeli ebe bonyo soro no e jiya bonyo yi ka lahara bonyo soro fen banani be ija to la do ni yo soro do ikuna jera a fen ba fura mi
anga sili alakira kanga sebe korosili alakira ambe wati jamin ke kuma langolo fola alakira fama makoro ka fama ambe mo korofo minuke ambe kuma minu fo nami sika ta nyingala la haral ka ma jodo anga soli ke boda nyuma ka bo o kalu kalu ni te bar la wati idale no isigile no ibilile no ijole no hali bi ka tobili ni ka sokona baraka hali bi fradike sali alakira ka do sallallahu alaihi wasallam aw karambo ka ma ka ya fama ko hali janaba bila sali alakira ka sallallahu alaihi wasallam hali janaba bila ibi ka dlanka imabili ka janaba bila ko sali alakira ka ni sali alakira abaraji bi sebe ibana fa fana kuma fulana yimi ka baraka ne alakira ka sunna sallallahu ta'ala alaihi wasallam alakira ka sunna de jume aka keta ana ka fota ana yere ka lahalau ana ke chugode ko de alakira ka sunna ibaraka na alakira ka sunna mais sunna na karamo mo be ake to mina wati de borde fendo be sunna na fango fo nyoy mo do sunna ke kenema ko te sunna ko alakira ka sunna de jume alakira bomo sika jamfiki bomo sije alakira ka sunna de jume a kursi tum pani no funga kursi pa alakira ka sunna de jume ngam monturi kana siria iba siria de alakira ka sunna de mi ka tama ki janga ki fanga jira ki galabu kene subhanallah ni jiri kofara yoro de quoi kofara ni jiri mi fulani na kofara le sati fo jiri be continue o ko fitini de jiri la boti bi lay ala kira ka sunna le mi ada waranga sunna ke gada kunyu men kam pour que ala kira jaka to ngani ma ko wati be e ka kina fi de ala kira sallallahu alaihi wasallam parce que jiya bara be ala kira ka sunna do bala ni bina sigi ala kira to mi sigi le rabu jumay bismillah ni bina sigi ngo bismillah abi hakli jigi muhammad rasulullah la mi sigi ni la rabu ya hakli muhammad ibina wuli ala kira to mi bile chugoni bismillah be hakli to la ibini ka sabara do ala kira to ba ka sabara do chugoni kinise bismillah la hakli be ala kira la ibini ka sabara ba to ma boli jumay numanse bismillah abole folobo ala kira bina do misir la bi joni jumay bismillah kinise mina do misir lati abina bo misir la bo boni jumay numanse ala kira to mi baro barake ni e kera sunna mo sira be ala kira degini ko bela jere ka nyina may be ko kile kono a jaso jasi bina so ya hakli be ala kira la shiye keme nyoko o minimum basabil la magani munmunu fengo fenke ni sunna mo de be bina so ya hakli be ala kira de la dora ke wati akewo ke ni bina ke hali ji ni bina ta ka mi bismillah ala kira to ma be jogodi abi jisa de ka furo ko saba na mi abada bala doni kataka sigi ka mi ka to bala doni kataka sigi ta mi ala kira to ti golo ka ko atiko ke o mai docteur yara la sabate ka ko tika fefu to e bi fengo fenke ibina dumuni ke o ibini mio ibini sigio ibini jo ibini dawo ibido misirlaw ibubo ibido nyegen kono ibubo ala kira ka sunna de bi bere ci de na fara tle ko e bi fengo fenke ala kira jabe e nyakoro ala kira jabe e nyakoro est ce que bi faranya kala kota shetane tseka gerilaw atseka gerila mun kama basa ala kira noro de ko na noro doni na dibi tseka ke shetane dibidi shetana bi fera ma wati jumene nan duskun dibira ni dibi dona na ala ni tere shetana ba ashake ni dibi ntie fe shetana tega gere yele le bi ndro donc o noro mi noy muhammad noro ay noy muhammad ka sunna mo ay no noro doni na be hali dan fa mai ala ba jira shetanna abik akere ki ko linai ni shetana bara ka fa ni dona ni liruje danje be mejeni aba babo do e be ka adama de sanuma ne be ka ma numanye e be ka ma mi be ala ka hago tanga e be ka ma mi be sira ala mi be ala boto mi be ala bunye abe sira ka do ala gasi ala subhanahu wa ta'ala o de ala kira ka sunay mais nanya ke dro model yo dro ne ala kira ka sunna mo de ha e mi ma ke e kafiriye e bida mo e bora sunna kono asala kira to ti bogo dina na dayo handi mo ko ke mi ma ba ma ala kira to ba fiere ni no ye misali adro arabu che do na dina na ti islamia kalama anana misiri kono ay sugule ke islamio ka misala kira ka misiri la sabo girna e mu batala mo e mu na ni ke kuba che ala kira ka isabali ta ke chugo ye e che ti dina do na anya fay fulo akuma ka mi ke sansa ita na njiye au ka bon sugune ke heroin yo bwala ka hero sania ay che wile ka aglisigi ya ala batu yoro de ya yoro sanmani ni sugune be ka kero de be misiri ta kero ka fo che nyina che ya famu na tunda na sahaba ma udom ni che tara oda be ko dina na tina tuni ulu tuma goshi ka mu be ka faga wa ka dina ko bane na tara na harabta sa jahannama ko adun tabora de kanga mu de me ku ka bo jahannama na kana alce na ko neke a tigi ke nyugu to fenyi ki ba tigi la ka tigi kafiria na tara jahannama na ko ere desaraw e ka bara ide ki ka bo jahannama na e ka bara ide ne ka bara ko nga bo shetana bolo ne ma se ka bo shetana bolo fo ya to shetana bolo shetana ya mogosa o ko ra ka fa mala ka bara ke imala ka sunna ke ala kira cira de ka adama de kanga aka mo bo de kun kono aka mo bo jahannama ta sara ka no aljereka o de ala kira ka mission yi o de sunna mo yayi no bi keni kodo mi aka ka no kodo yi abi keni no ya mi aka ka no yayi aka ka kuma nyuma mi aka ka no yi no te be sunna mo ga te fu
ni suna fɛn o fɛn silamɛw fara ka bɔ ɲɔgɔn sunamɔgɔya tɛ ni suna fɛn o fɛn silamɛw classé ni karisa ye bida ye ni kafiri ni fasiki o tɛ sunamɔgɔya ye ni ala kira bi a bɛ mɔgɔ fɔlɔ min kɛlɛ o ye de a b'a fɔ k'i k'a dabila ni t'ale ka taa sira ye donc an k'an janto sunamɔgɔya in na sunamɔgɔya in ka misɛn kosɛbɛ sunamɔgɔya in tɛ dɔwɛrɛ ye ala kira ja de ka k'i ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn i k'a ye waati bɛɛ lajɛlen i ka sɔgɔ ala kira la sallallahu alaihi wasallam kana sɔrɔ a tɛ farin na wa sisi point sabanan ye min ye an bɛ segin kanu ma tuguni ala kira kanu ka kɛ k'i kɔgɔ disi fa quoi kana sɔrɔ tiɲɛ tiɲɛna ala kira de ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen taara ka d'i ma k'a bɛɛ kɛ sanu ye k'a kɛ jama ye i bɛna sɔrɔ e b'o bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn fu ye ka ala kira ye seconde kelen i ɲɛna o ka bi ma ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan fo ka kɛ tiɲɛ de a kana kɛ kuma ye dɛ a ka kɛ tiɲɛ de fo ala ka sariya ko tiɲɛ de dusukun kɔnɔ n'o de kɛra a bɛ fɔ irtibatu ruhi irtibatu qalbi o bɛ kɛ ni muhamadu rasulilahi ni ɲɔgɔn cɛ ni ala kira bɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na de ala kira ka di e ye cogo min fana bɛ diya ala kira ye ten bilahi bɛ diya ye ten hali maa ɲuman ye dugukolo in kɔ quoi sariya kɛlen ye k'a fɔ karisa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ karisa fɛ walahi ala kira b'a tigi fana fɛ o ye mun ye kanu de y'o s'u ma walahi kanu de y'a s'u ma maa o maa bɛ karisa umaru fɛ ala kira b'a tigi fɛ ka da kun jumɛn kama basa a bɛ ala kira kanu ka se hakɛ min o de y'a to ala kira kɛra fɛ a kɛra nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ donc fo kanu de ka kɛ kanu sɔbɛ ye an ka ala kira y'an ka lahalaya bɛɛ lajɛlen na n'i delila k'a ye sogo na su fara tile ka ala kira ja bilen ɲɛkɔrɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko ala kira de b'i nɔfɛ a yɔrɔ la n'i ma deli k'a ye sogo na i taalen bɛ dɔnnibaa ba minɛ ko mɔgɔ sanuman don ko ala jɔn ɲuman don a bisigiya k'o de filɛ nin ye ko ala kira de filɛ nin ye tan i k'a tigi ye waati bɛɛ a kana tunu na waati si n'o de kɛra o ye ko belebeleba ye adamaden yɔrɔ walanda naaninan n'a laban ye min ye o de y'a ye alkhidmatu li ummati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a ka kɛ ala kira ka mantonw ka ciden n'u ka baarakɛdenw ye ka ala kira ka mantonw ladon an ka sɛgɛn an ka tɔɔrɔ an ka ɲani buna adamadenw ka lafiya sɔrɔ o de tun ye ala kira ka ɲɛnama ye ala y'a ci de rahmatan lil alamin ka kɛ hinɛ de ye dan fɛn bɛɛ lajɛlen ala kira ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen a bɛ adamaden kunko de la dɔrɔn a bɛ mɔgɔ de dɛmɛ dɔrɔn o de ye ala kira ka baara ye dutigi min n'a y'a kɔ don a ka du la a ka d'a ye a ka ɲɛmaa sɔrɔ a ka komaa dɔ sɔrɔ min jantelen don a ka du la dɔn mɔnicogo la ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na min b'o jɔyɔrɔ fa a ka du kɔnɔ o ka di ala kira sallallahu alaihi wasallam silamɛ bɛɛ lajɛlen ala kira ka dudenw de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ala kira ka kɔlɛw de ye sallallahu alaihi wasallam maa min b'i janto ala kira ka kɔlɛ la ka tɛmɛ tɔw kan o de ka ɲi o de ka di ala kira ye ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw fana kan donc i janto i balima silamɛw la i janto i sinjiw la i janto i balimaw la i janto i sigiɲɔgɔnw na i janto i misiri kelen ɲɔgɔnw na i janto silamɛ bɛɛ lajɛlen na kɛ bɛɛ lajɛlen ka ciden ye silamɛ ɲuman b'a filɛ de k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka surun ala la ka tɛmɛ ne de kan bɛɛ dafalen don ala yɔrɔ ka tɛmɛ ne de kan bɛɛ bɛ sanfɛ ka tɛmɛ ne de kan bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɛ ka tɛmɛ ne de kan f'i k'i yɛrɛ jate k'a fɔ e de ye mɔgɔ jase e de ye ɲuman mɔgɔ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan n'o yɛrɛ bonya miskala zarrati n'a donnina ala ko k'i tɛ don ale ka jɛnɛ kɔnɔ i tɛ don ala kira ko la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibrin a tɛ yen miskala zarratin yɛrɛ bonya n'a bɛ mɔgɔ min na kabako don ko a b'i mago de sa pewu pewu diɲɛ ni lahara bɛɛ lajɛlen i tɛ se ka don ala ka jɛnɛ ka yɛlɛ bonya ci la sa dɔgɔnɔba an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tɛ se ka kɛ fiyewu fiyewu a tɛ kɛ ala kira ka mantow k'u ladon ni mɔgɔ min n'o man kɛnɛ n'i bɛ se ka min k'a ye fura sɔngɔ na o k'a ye i k'i yɛrɛ bila ala kira place la sabula a ka duden dɔ de banana ni ala kira tun bɛ ala kira de tun bɛ yen o k'i b'a la ka jɔ ala ka fura ko ye dɔ kana ko fi sabilillahi ko n ka ordonnance filɛ a dun se b'i ye ala y'a dɔn a se b'i ye ala kira manto n'i m'a kɛ bilahi ka ala kira kanu tɛ tiɲɛ ye a ma dafa i balima dɔ man kɛnɛ i sen tɛ i ka taa bɔ i ka taa fɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la a b'a ka so i ka misilamɔgɔ dɔ man kɛnɛ ni ala kɛra ka suna yi tiɲɛ ala kɛra kanu tiɲɛ ala kɛra ka ladabu tun n'o de ye i bɛ ala kɛra ladege o de la maa kamanagantɔ dɔ na kɔnɔfilitɔ dɔ na an ka balo t'i bolo bi an ka balo t'i bolo lomani kelen min bolo i b'a tila i n'a ni ɲɔgɔn cɛ aw ka don ɲɔgɔn fɛ o de ye ala kɛra ka suna ye maa dɔ nana ka diɲɛ haju dɔ la karisa i dɛmɛ i ka taa nin ci in kɛ n ye i bɛ wuli de ka tugu a tigi o ka taa ka problème yɛrɛ k'i ka sɔrɔ ka segin i yɛrɛ ma tuguni ala kira tun y'a ka ɲɛnamaya kɛ mɔgɔw ka cidenya de la o de y'a to sahaba baba minnu bɛ yen n'o ye anasi n'a ɲɔgɔn ye minnu ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen o fana bɛ ala kira ka baarakɛdenya la olu de ye martaba ni bonya sɔrɔ ka tɛmɛ sahaba tɔw fana kan parce que olu kɛra ala kira ka baarakɛden ye walijuw ko maqama ma cogo di ko maqamul khidmati li sayyidina rasulillah o daraja de bɛ walijuya fana kɔnɔ ala kira ka baarakɛlaw ka jɔyɔrɔ ala kira ka khadimu ka jɔyɔrɔ o ye jɔyɔrɔ la belebele ye walijuba dɔ bɛ Senegal b'a dɔn o b'a fɔ ma ko Serigne Touba dɔw k'a ma ko Ahmadu Bamba de y'a tɔgɔ ye Touba karamɔgɔ ni ye waliju belebele ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ y'a ye a n'a ye nɔ min to a kɔ bɛɛ bɛ seede k'a fɔ ko ala jɔn ɲuman dafalen don mais a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a bɛ ala deli fɛnba kelen de la fɛnba kelen min ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye ko ala ij'al li maqamal muqtada anasin
ko ne fala bi ñebo mo ko ko sayyidina ala sire no ala kala ka khadime ala ma ñini fe iko joro de janjeni la haraka kala kala ka khadime dron on na seregelo kama ko khadim rasulillah wa fa sheikhul khadim sheikhu mi ala kala ka barakale ala kala ka cidenu bas ale fana ñebo sahaba do ko kera ala kala ka barakale yi o kera ala kala ka cidenu ana sibul maliki afana ala deli fengo fena mala deli aljana na de ama deli woni jare de bas ale ay min ka bona bele jinga kala kala ka cidenu de ka bona bele jere ayo de ñini ala fa subhanahu wa ta'ala kun ka ala kala ka cidenu kun ka ala kala ka barakale yi bas ma ñuma do ba do koro de mi ala ro yani ka kutuba ñino kutuba ya sanfe ni kuma jara ba fo bi nabi ñuma ya sanfe donc ayo de ñini ala fe ana sire ko khadamtu ar-rasul 10 sinina fama qala li uffin qat wala li shay'in sana'atuhu lima sana'ata ولا لشيء تركته لما تركت وكان رسول الله ألين الناس بساما ضحاكا كما قلت خادمية سانتام ودي عليك قالونا كجلانا كمداي كنا خادمية نا خادمية رمي ما نستمت وأكرك صلى الله عليه وسلم أنا بتام على كرا فرينا فاجا نا على كرا سكرامي أنا سببولينا سيمو سبرا دولار بنا سبرا منا كاسبرا بلا أكمل قرا ne ala kra bi sigi ki nyese ala kra ma ne ala kra e signalement fitini ke na nyedro aba fam ko patron kala nyini da bi boli kala ko chike ne ala kra wula wati ma bi na ala kra ka sabara ka bla sen koro ala kra bi seno sabara ina ne ala kra sigara ma ba ka tangara bere mina bolo abi ba mam ala kra bi ka ta sen yita bo famia abi ta sen da ka takana abi na jike ala kra sen na te ko ala kra bi sen yita na kala abi tu ala kra ko ala kra ka nyini me sufara tleka abi tu tagalawo abi tu sigilawo abi ala kra no fedi sufe ne ala kra bi do aga so ale mo de mi ahadu sufai o be mi sir ko rodi ala kra ka so ko roy ne ala kra mo ko bila samani wati wati bina so abora fajiri bi sa fo ko patron mo bina so ajore no dalaga patron mo santam fo italati muso do ati demba do ati somo do ale ko di ko ala kra khadima de sallallahu alaihi wasallam ni mo ko waliju boye ko kama bo boye ko mo balaga yi mo kera ala kra fo de sallallahu alaihi wasallam jahilu kana jahiliya kan fo doni be sa ko fe mo semene do kun fe ko tew billahi ambe ala domi do ala don dafalenu jahilu tefiu segusala ko mattakhaza allah waliyan illa allamahu ko alama mo shika ka walijue hanni kun fine fala kila dona akila kala o jahilu shita la ka walijula ni waliju dafale ne ya ala rabbillah hanni makala mo mila kala ala yere ne bi doni di babila kala ite ala tanama ko ke fiu ibe fengo fega mo ya fa ma famia ibuna so asinsire no qur'ana ni sharia de ka siga shito la fiu doni mo emi anasi santane ke ala kala khadimia afara tumi wasono yi sherin tuba naka boyena ka barka na ka here bela jire ba ka famille do Sénégal ako ala nti fere ni fere tiete la harate anasi ka joro nyoko dro le dine madro bine bo jaman tulo ko bala ko antala kala do wallahi antala kala do aman tulo ngala di wallahi ana sabari ala kala sallallahu alaihi wasallam yi bonyo la bonyeri ni ma me fa ka se wadi jadda kuna se ala kala masoko ala kala da ibaso ni bi fa ala ki ka jurubu ya fa so ala kala da ibaso ni bi fa ala ka kifa so ala kala da ibaso ni bi fa ka jiye kanye ka bolo ko nyman hayatan tayyibatan fa huwa fi 'ishatin radiya ya jiye ko na ya ana ta Allah harfo la de billahi ni so ala kala da ibaso na ni dare ka kabura bi dal lafiya kono mele ko bina fifa de dongondo ka ki ka cidonye ki tigi ka kaburu kono ka ala ka furi dum fie ni ala kala barka na ka salatu ni ala kala kanuri bo so ka kaburu kono ibe billah ala kala masa jaw bi ku jaga mu jomi ni ala kala barka na bi no wallahi billah ala kala kan gil de mu dal fiu ibi do aljanna na isagula ka sarata tiga isagula ibi ala ka boyina ka karamana ka sutura de ala kala kanuri donc ko bari ba mo ni sigi ne be an karamo abu kan fo ka misiri du kebe fo anga alma mimino kona misiri na ya rabbi ala ka la haraso sumo ala ka saye kuma la fe ala ka bara mu ya sinsi ya rabbi ala ka barka do ala ka tafi ala ka hina su bela jilim anga makoroba minu be misiri na anya ni Allah subhanahu wa ta'ala fe shi janni kene be ala bula ala ko kalfanu bara nunu kunjele anya nga kuma galamani tengu anga madola uyuka ni sodia ira kene kunka wi min so ka fo anga jangula me aywa hakila min yamda mauludu organizan ana soro anga chiro wat mo muso kalaya anga mo roba fale kumbia kele almamiye to kele misri wallahi donc obi jakana ni misri la nyon fe musalla mi misri wallahi uta muso ka yoro be muso kala qur'anana ani sel chukun mana فولا كي أنا كنا تانيا دون وصل لك أنغام الموت دور بلالا ما يفهمت السوسو هيدرا ولا فنا مسوكلان كي أنا تقربا كوفي دون على ده هكذا لا سرو كمولودين دامنه أيا دامنه سنتر لا فلو
a ye san 4 ɲɔgɔn kɛ centre islamique la ka sɔrɔ ka bɔ ka na Sorijɛkitɛ la école la yan ka san 2 kɛ yan yan école la nka ne sa tuma min na ale ye ne de bila la donc ne fana y'a daminɛ 2002 la an y'a bɔ école la ka taa famille Jɔnbele o kɛra 2002 ka taa 2002 la fo 2011 san 10 kɔnɔna na an b'o kɛ o don in kɔnɔ ye donc san 10 in kɔfɛ 2012 n y'a ye k'a fɔ misiri in kɔnɔ ka bɔ a fɛrɛlen don a bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔ donc ne y'a ɲini u fɛ k'an ka yɛlɛma misiri kɔnɔ o don alimami min bɛ yan n'o ye Tarawele ye n y'a wele k'a ɲɛfɔ an ɲɛna n k'a ka jɛ an ka muso ka mawuludu yɛlɛma misiri kɔnɔ ko misiri kuru ka bɔ o kumana sɔnna a jɛna n'a ye n ka kumakan kosɔn o la n y'a yɛlɛma misiri kɔnɔ ka taa 2012 la ka na se bi la an bɛ misiri de kɔnɔ yan nka muso ka mawuludu organiselen don nka o ye ne de bila ɲɛmɔgɔya kunna kɔni o ye Ala tanu de ye parce que ninnu fana ye ne bila la danaya de kosɔn sabu ne ni karamɔgɔ ninnu foyi t'an cɛ bonya ni karama kɔ sabu karamɔgɔ si tɛ yen n b'a fɔ karamɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ kuma n'a bɛ wajibi kɛ ni an tɛ ɲɔgɔn dɔn walima ni ma ta min kungo la o de kosɔn ne kungo foyi ma se ni ne karamɔgɔw wele fo na sɔrɔ hakili panna min kunna i hakili pa dɔw kunna mais u b'a mɛn k'a fɔ ne ka kungo bɛ yen o bɛ na donc o de ya karamɔgɔ nana ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen f'ali bi dɔ bɛ kɔfɛ ka na nin de sababu la. Kilana min y'an bila mawulidu organisation la ko a ka d'an ye an bɛ kira de fɛ kira kanu de y'an bila a la o de y'a to an ye mawulidu organisation nisɔndiya min b'an bolo bi an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na parce que an ɲagarilen don an nisɔndiyalen don kira kanu de b'an bila nin n'an filɛ nin min kɛnɛ kan hali n'an sira a la a tɛ gan an na parce que an b'a kɛ kira kanu de kosɔn mɔgɔ bɔra yɔrɔ bɛɛ la ka na an ye wele bila maa ma bɛɛ lajɛlen nana a diyara an ye an bɛ foli k'u ye ka barika da k'u ye an b'an ka alimami yɛrɛ fo n'o ye fɛn kanu ye Abibu Kanu ye n'a baden cɛman n'a musoman bɛɛ la an ka musokɔrɔbaw yɛrɛ misiri musokɔrɔbaw bɛ yen Mɛminɛ Jabate bɛ yen Bafana Siribe ninnu bɛ yen Mama Kamara ninnu bɛ yen musokɔrɔbaw caman bɛ yen an bɛ foli lase aw ma parce que an ka ɲɛmaaw bɛ yen olu de ye musokɔrɔbaw ye olu dɛsɛra olu de y'an bila n'o tɛ président bɛ yen anw tɛ président ye nka an b'u fo k'u barikada hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma an b'an ka alimami ɲuman min fo ka sijan ni kɛnɛya d'a ma malimatu yɛrɛ min filɛ Ngaraba n b'a fo ka sijan ni kɛnɛya d'a ma silamɛ cɛman fɛn fɛn musoman na fɛn fɛn nana ani aw yɛrɛ n b'a foli d'aw ye ka barika da k'aw ye Ala ye ɲinɛ jira an na cogo min na an b'a deli Ala fɛ Ala ka san wɛrɛ jira aw ni ne bɛɛ lajɛlen la Ala kira hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wa sallam an bɛ Alahu Ta'ala deli wajilukan minnu kɛra ani duwawu minnu kɛra mawuludu kɛnɛ in kan ni misiri kɔnɔ ni musoba ninnu yɛrɛ bonya kama Ala kira kanu min bɛ u la o bonya n'o lahɔrɔma kama Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi an denw minnu bɛ tunga fɛ an balima minnu bɛ tunga fɛ ni olu de bɛ wari ci u ka musokɔrɔbaw ma u ka mawuludu kɛ an bɛ Alahu Ta'ala deli Ala ka tunga jiya ani u bɛɛ lajɛlen minnu bɛ tunga fɛ ani minnu bɛ yan Ala ka barika don du ninnu bɛɛ lajɛlen na an bɛ Alahu Ta'ala deli Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.